dɔgɔmani a bɔra ye waati min na ka na bɔgɔ la o y'a sɔrɔ a kɔnɔbara giriyara nka cɛkɔrɔba min bɛ yen ko kɔrɔbalen ka bɔ ye wari in de minɛ ka taa jaa cɛkɔrɔba ma lafiya cɛkɔrɔba min nana nkalon tigɛ ko ale de ye dɔgɔmani fa ye cɛkɔrɔba ɲɛ fiyenna cɛkɔrɔba ɲɛ fiyennen kunkolodimi jugu dɔ ye cɛkɔrɔba minɛ a bɛ to ka kulekan dɔ de ma a tulo kɔnɔ sufɛ n'a y'i da cɛkɔrɔba jatigɛra a ɲɛ fiyennen a ye wariba min sɔrɔ dɔgɔmani nɔfɛ wari in bɛɛ de tagara cɛkɔrɔba ka furakɛli la a ɲɛ ma yɛlɛ cɛkɔrɔba b'i ne ka segin a ka bɔrɔ kala wari ma hɛrɛ foyi lase cɛkɔrɔba nin ma cɛkɔrɔba dɛsɛbaatɔ a taara se karamɔgɔkɛ dɔ de ma alihamudu a ko alihamudu nin bɔnɛ ma nin ɲɔgɔn ye kabi ala ka na ma hɛrɛ ye ɲɛ la ala ye hɛrɛ ni min d'u ma denni dɔ nana k'a fa ye n ye ko n ka taa furu siri a ni cɛ dɔ cɛ n kɛ n taara ka furu siri u ye wari min d'u ma a bɛ 100 bɔ ne nisɔndiyara kabi n ye wari in sɔrɔ n tɛgɛ la ma hɛrɛ sɔrɔ ne ɲɛ fila fiyɛna ne tulo gerenna ne bɛ kulekan de mɛ n tulo kɔnɔ sufɛ kabako alihamudu yɛlɛla a k'i taara don muso min ka seereya kɔrɔ muso furulen don i taara furu de siri furu kan o ye kelen ye i ye seere jugu de kɛ i tɛ denni fa dɔn i t'a ba dɔn i ye haramu de minɛ ala de y'i waaju dɛ a ko wa i bɛ don jahanama koyi ala tɛ foyi d'i ma hali tɛ si sɔrɔ pour que nin ko ka ban i ye cɛ dɔ de tɔɲɔ i ye dɔ de muso minɛ k'a furu siri ka di cɛ dɔ ma f'i ka taa yafa deli o cɛ fɛ n'o tɛ kulekan in tɛ b'i tulo kɔnɔ cɛkɔrɔba ko a y'a ka dugu fɔ n ye o a k'a bɛ bɔ yɔrɔ min na n b'a dɔn n'o ye babuguba ye n bɛ taa yen o bɛ kɛ waati min na jaa dɔgɔmani fana tagali min kɛra cɛ dɔ in bara njibilen ko dɔgɔmani tɛ taa yɔrɔ la tuguni muso mago bɛ se fɛn fɛn ma njibilen y'a bɛɛ ɲini wari b'a ko a tɛ ban sanu b'a ko a tɛ ban waritigi de filɛ kɔrɔ dɔgɔmani a ka nafolo ko fɛn bɛɛ b'a bolo njibilen muso bɛ keleya ala y'i to a ka masaya la fo dɔgɔmani nana jigin dɔgɔmani jiginnen njibilen nisɔndiyara o dun y'a sɔrɔ a cɛ fana ko ne muso kɔnɔma falen don i dɔn ka taa muso nɔfɛ ka na mɔgɔ min t'a mɛn i b'a sɔrɔ a jiginna n bɛ taa nɔfɛ ka na an ka denkundi kɛ sagadigi kelen bɛ du kɔnɔ cɛ yɛrɛ y'o siri a ko dɔgɔmani ka denkundi an bɛ nin saga in de faga cɛ y'i labɛn k'ale bɛ n'a muso nɔfɛ cɛ min sara mɔgɔ wɛrɛ la koyi a ye mobili ta ka na maa si ma sumi cɛ natɔ a ye a den fitinin minɛ n'o ye dɔgɔmani yɛrɛ fatɔ ma a y'o bolo minɛ ka na n'a ye a y'o bolo minɛ ka na n'a ye waati min dugu kɔnɔ n'a ye mɔgɔ min ɲininka ko dɔgɔmani ko n bɛ muso de ɲinina dɔgɔmani o b'a fɔ ko ayi k'anw bɛ dɔgɔmani kelen de dɔn o ye an ka waritigiba in ka kɔɲɔmuso de ye o yɛrɛ jiginna tile 2 in na a b'a fɔ ko k'ale yɛrɛ muso jiginna olu b'a fɔ ko ayi ko cɛkɔrɔba k'e filila koyi e filila saliya anw ka mɛn min ma dɛ o ye muso ɲumanba de o t'e muso ye dɔw ko non an bɛ muso min kɔni dɔn a jatigi muso dɔ tun bɛ yan tiga feerela tun don ani ɲɔ ni kaba a tun bɛ jigin ma furufuru kan saliya nana se ma furufuru ma a ye foli kɛ ma furufuru y'a laminɛ a ko k'e de ye ne muso jatigi muso ye a ko ne muso i muso a ko ne t'o dɔn dɛ a k'i bɛ ne muso dɔn kɛ a ko denni dɔ tun tɛ jigin e bara yan ko dɔgɔmani a ko dɔgɔmani ala njibilen ka kɔɲɔmuso tɛ wa n den don a ko ayi dɛ a k'i filila a ko ne ka mɛn min ma o den de filɛ ne kɔrɔ ma furufuru ko k'o tɛ ne bɛ min dɔn den t'o bolo o ma deli ka furu a ko a delila ka furu koyi ma furufuru ko ayi a denni jɛman ni cɛ ɲumanin tɛ a k'o yɛrɛ don a k'a den de filɛ mabilen ko ayi ma furufuru ko tiɲɛ tɛ dɛ a ma furu ne ka mɛn min ma o furulen bɛ o yɛrɛ jiginna o ka denkundi yɛrɛ ye bi ye ma furufuru ye cɛ in kɛ ko saliya filila k'o ka mɛn muso min ma ko ni min tun b'ale bara k'o tɛ kelen ye ka sɔrɔ a bɛɛ ye muso kelen ye o don dɔgɔmani ye fini don min ɲɔgɔn tɛ maa bolo a tulola buguli bɛɛ sanu b'a bolo fan bɛɛ la nafolo b'a bolo n'a y'i da so kɔnɔ k'i miiri wari ka di sa n jigilen ka furu ka di nka mɔgɔ fagalan ninnu n'u kun sera ka ne cɛ fɔ an tun bɛ lafiya nka ni muso kɔnɔ fɛrɛ banna i sakuma sera
o do jama kele be ka fambe fa njible ale ke ni kontané do ngade muni yebi njible nge sagaji nani de fa kuma na invitera duguma babe nana o do ninga dara dogmani kay ba kanuni yere kundi muso to dini nembe njible albiso dale na parle mbe o do sadia na e mo ni nga o tigi ba foko a kaunta kalama atlo be foli kan la na foli kero anyabe jelu la bala ka dogmani fasada ako dogmani fasada ana de ni do jamala uni dera ni bora jamala o kofe kono muso era bora no e jibatoy dogmani bora ki je ko dina muso ateka infa be brier farkulo bi mana la foko mana era bi to ka terka teka goshi ko ngache che kan muso mangoyi yeni boro mne tayira nanga ta do furiwa jible yele la ha ni muso manda nyesa dogmani muso manye iko alaka ko sali angeda dogmani ka sali ajatigara ko nyene furu muso di ta dogmani digina sali ani so diara sali ayi tlen atama jamala kana muso di ma mo ko ni chey numuga do muso ka fol goro muna abika ta dogmani krefe muso sigele maka dogmani na puri bi nya masiri fefe da be bala muso masa sigile fili goro sali anani da ko dogmani ani so diara dogmani nga ko ngoro ta ka sali Allah jatigara bolo ayi nyamunu tige sali Allah ama kuma sali afe sali atabali bana ako dogmani ne kante ma ali sege ako dogmani ne sali adokoi doko dogmani ni foto ka mbi ka fa ede fe ya ebe ni che ndo dogmani ko fle ako ne teni ndo ne ma diliga ni che ngire nyala sali atabali bana ako dogmani fa do ni lawa itade ne mundo kera mautora ka kuma ko munde kuma bi amanya fo dona na ngali ga ko cheke jore no munaya akoko ne na muso de no fede dogmani aya boloshi dogmani na o tigi yela ka yela fo bina ko mbata ko fado ne tela uko tabli njible ko na mo ko fado na chawla ay muso no fede imani fado ka injirable yi muso la kan ijo jamala kale muso dogmani ngoyi ni mi muso ko ni jala ya kadi chebe de kasura muso do koy njible na ni joko mungera sale ko njible ma ko ni ne furu muso de njible ni danka ke sale an ekoro wobo sale yi krata njible na jaka barka ibe mbugo muso no fe dogmani shina ki jole to ka sabara tigele bo kan idagi to ke nga ko tu fato de na mawo jumbe ela ne ti do ne ma deli ki yi mu bi muso kene ni foto ke norole menen la chobe ala de bado ayi ba afuru kela keneka aya afuru kelle bu keneka mbal mo ate jole kashira pa nyi ti na ka finika ago dogmani eso na kan ngene la dogmani ne mu kila dogmani ago tu ay tani ne ka bonnya ko fato de ka bi ala kan na mani chenyi ni fato de tewere de bine ka bineka wallahi nte ke don ta borodo mbibo mi ko e furmuso ini mubayira ki muso ini madiri ki yedi birete ayinde ka furtela jamala ke dabali bana sale yisuku duguma ya kumina akone wolo baye ni fo ne wolo baye ni fo koy dogmani ini ke moko dogmani ke ko munyayira ke muso do ako papier maraji banke o tembolo ya ako kabe ala kan dante ni cheido dogmani nye kari de fie ka sabara sengile ke ka chebo jamala mo ye kege ko fato ko wana ko no ayawdo ni kedo mubayira ki chedo mubayira ki muso ere dusa iteni ndo ye fato di mbido kasola de chego kama sola ako neni ndefitini na na jole fle kerefe o ya ka lagari aye den laba nu soro ne o de fle ma fa kono ma do mina ma e den laba nu to no fle ni aya den le go fa to man na ya defitini nana ki babe mi den yi kungoro ka balaje den shi na ka boli ma to ko man ka be boli kana Allah
abola kana ka bi ni bi dogomani ka dogomani nya ke den kilo ko waba fo ka bi duguma ako fato de blade nti don ti borlo mu mi bakenyi den sinaka ka ta ko ma dere do ko ma femi ngina fi benela ma ibe ne bugo anana ka ba bam ne dogomani bi chaka ba koro ayi ba wolo dena jamala ka de cha bara ko fo ka bi den fitini sanani ayin de kala den yin sigi bugola ka kashi anya ba bala bakanum bala tsaka kira bala bayi ba dena keneka ayi ba furuja la keneka kuma nango ki ma ye ko nunu ye fato bi ku ni ke nye fato ya ade nye fato ye ubitu noro muso la ko ale ba mumbi ba ke ni mumbi muso ke ni kuma nango gardu ma ye ni na kata bla kaso la de ni bi ngani gelade dogomani ni ba wolo dena keneka den kashira ubi ka de sama kata nai abeka fo ma ala ma ingina fi benna abika kashina bai dogomani fo ba nyinyi ayi ba dena keneka ayi ba furujala keneka nya fili koroko nya kanum jani be muso chama do jahannama na fulo be ma chama do jahannama obi ke domina iko alaka ko utara kebda kasola depuis ni tariska fa kere fe kaso kono dogomani do na so kono kisigi mogo ni kaba ko dani ha ne muso mambai ala ni dogomani kainde fataw de be jara bilala che boro kana hali mati che boro do kale muso de njibile muso yi kasoro che muso de do ala ko nya muso de do de sababu che njibile nani do dogomani na ko dogomani ako ne mani famu de akebe ni che ndo ako wallahi ti che ndo majili ka ni bi che akema de ka ko ayi ako deinu ako ni fato de meni bobi ere nyebe na ne de la ka de wolo woni ne de wolo de nsenga ayi ngalo tike kasoro adenna na flasenga wari kama odo tlema beta bani bana dugu be parani mala toroba min be na to ko korobale o fana nana kana se fo babuba ayi ni ngali ka fo ka se sali aka dugo no ay sali aka du ni ngali ka wati mina uya irala ako dogomani ka so be mu ya irala toroba ngani sigi abikashi sali a dogo ke dobi uba ko ma ko jombo nana ko choro be kashibu na ko nale me sali a nofe mina ya fadeli go sali a tara afuru muso nofe ko choro ba ko wa ne aw ma kuna je ba toro sali a sara de ko mungera choro ba kashira ako yante dogo manu go so ako dogo mani fa be no yo yirala ako dogo mani ba be mo yo yirala ko tekni ako dogomani tarane toranga dugula kale fasara basara mauko kabako dogomani fabi bolla babe bolla togorba ko nawbene na ko nomina na ko fawyede ako dogomani bita jagola dugumina ani chado de kera nyamfe ako chenga dai ako kale fasara basara bejuya kale la fale fakoroke anana wardine ma ko ne katanga yere fay kangaro tigani ne fana tara fo ngonde no nyawolo alada buledo ne dogomani ka furusire ani chewereche ne wa keme de soro ngakabi wardira ne madomi ne mahere nyela abada ne nyefla fina kule ka de babone tulo kono dongodo ine nda ne jabetige ne ka wari betaram frakeli la wari bana pew wari bana ne bolo domi pew ne nyele la odo karamo kedo ko ne ma ko nya furusire furuka ko dogomani furulendo ko ne chado de dusuka shikange ndem so faye nana ya fa de sali ade be da bani bana ma ko wa ni de kuye ngede dogomani ndaw na bi kele wuli ka de beta dogomani ma so mato ya abada aw da bani bana dogomani na doge jongo ko ni ngano ubola chero shina kana te ko ay wula ngo jode kada ka dogomani ayi ba tela keneka sali abi kasoko no jombo ko ne ke kasoko ne do koroge kaso ko tsega ke jombo tiye do so farmani aya kan bar fata kada kana ko choroba mangata udo na mobili kono kabata una te badala ye batika kuruna uye batika kuruna wakati mina yuko na bugulaka utara te bola wati mina uye folike kata toro kuma na sigiledo jama sigiledo
kabako bina wuli